Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Salon des médias ni oye kunafoni bulon ale tako nanna kuceli baraw sigira senka dimanche don utikalo kle saba samba fla ani muga ani duru min bora okola anga nyinikela olu bena chamanye fo anye okola. Salon malien de l'architecture et de la construction Bakurumba Folana ale be wele ko Samak ale fene tali ko folo wulika jo senfe Niger jamana ale ni Côte d'Ivoire jamana ale architecte ye wulika jo ke kanabo Ibi groupe la min bora okola Issa Sise ale bena chamanye fo anye okola. Ambalmao ninde anga kunafoni bakurumbaw ye ka kenyeni bindene ye uti kalo kile nani samba fula ani muga ani duru amina mun wala aw ye ni sisanda ina okama ambi aw foka walinyuma don Advance TV sugandi la ka se ka aw kunafoniya ina fo antuye afo aw ye etugomina Salon des médias ale takunanna wulikajo kuncera ka kenyeni dimanche don uti kalo kile saba samba fula ani muga ani duru ni bara kunche nu baraw sigira senga Palais de la Culture la wa ale senfɛ mi ye foli o taraka di participants ma ka taa se maaba mun ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin salon yɛrɛ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen ma. Reportage min ye an ka ɲinikɛlaw ye ni o ye Mamadu Jalo ye ale mun sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Karido utukalo kile saba ale kɛra don ye Salon des médias ale kuncɛli baaraw kɛra min kɔnɔna la. Maa caman olu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ka bɔ jamana caman na i n'a fɔ laɲini mun kɛra a labɛnbagaw fɛ walasa nin kɛnɛ in bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw ka kɛnɛ ye min bɛ kɛ sababu ye ka farafinna kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilijagabɔw kɛ cogo min na kunnafonidi siraw ani kunnafonidi fɛɛrɛw olu bɛ se ka lakodɔn an bɛ don min na i ko bi. Yani an ka baara in daminɛ an kun jigi b'a kan k'a fɔ ko an bɛ min ye kumalasigi belebeleba n'a bɛ fɔ o ma ko panel de haut niveau an kun hakili b'a la n'an b'o saba kɛ ala nana n'a ka kɛ ye saba ma se ka kɛ nka kelen kɛra kelen min kɛra fana o kɛra Dimise Wasa ye ka sɔrɔ kɛ o sigira min ye AES ko kunkan Mali ye o mara min kɛ san kelen kɔnɔ mun kɛra mun ma kɛ minisiri saba sɔnna ka n'o barolasigi kɛ o b'a yira k'a fɔ an ka ko bolodalenw na fila ni pe olu de ma se ka kɛ nka an ka ko bolodalenw bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ. Nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ Maison de la Presse du Mali ale président a kɔni nin tanni kɛ ka ɲɛsin nin hakilina in ma min kɛra sababu ye ka jaɲumanw yira an ka jamana kan. Jamana kunkɔrɔta ko don o de y'a to ministriw yera yan ka conférence kɛ. Jamana kunkɔrɔta ko don o de y'a to jamana ɲɛmɔgɔbaw sera yan k'u hakililaw fɔ kuma minnu b'u bolo k'a di kunnafonidilaw ma ɲininkali minnu fana bɛ kunnafonidilaw bolo k'a di u ma ka kɛ ni fɛn o fɛn bɛ yen bi n'o bɛ Mali kun kan bɛn kelenya taaɲɛ kumaw k'olu de fɔ. N ko yan ko sannaw ka wari ta k'a dɔn marifaw la k'a dɔn fɛngɛ muguw la aw k'a ta k'a dɔn presse la kunnafoniw parce que kunnafoniw u bɛ se ka gagner k'a sɔrɔ jeli man bɔn a man fɔ pour Mali dɔrɔn mais n b'a fɔ pour Afrique bɛɛ an ka fɛrɛ bɛ kɛ an ka kunnafoniw outil ye o bɛ se ka jamanaw dɛmɛ pour que Afrique kana sɔrɔ kɔfɛ. Ministre mun sigilen do kunnafonidi koɲɛw ma ale ka nɔrɔbila ale kɔni ye folikan kɛ ka ɲɛsin dunanba minnu nana ni ɲɔgɔnnajɛba in ale kɛnɛ kan
a yira k'a fɔ fɛnɛ nin tile damadɔ in kɔnɔna la kuma minnu kɛra fɔɔ ka taa se hakili jagabɔw ma olu kɔni kɛra sababu ye ka faamuyali caaman sɔrɔ kunnafonidilaw olu ka baaraw la. Nin baara ninnu kuncɛla ni jɔnjɔndi ye ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu jɔyɔrɔ bonyara salon in a ɲɛtaa sabatili la. Alisa ka tali kɛ salon ko kunkanko kibaruyaw la ka ladɔnniya k'a fɔ Senegal jamana ale maison de la presse ɲɛma ka fara a ka délégation kan olu ye wulikajɔ kɛ sɔgɔma in na ka taa bɔ Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoniko bɛɛ lajɛlen ma ale n'i k'a dɔn k'a fɔ Senegal jamana a lasigiden yɛrɛ ma anw ka ɲininikɛlaw Asataba ale ni Musa Ɲang u ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. San 2025 salon de média baaraw kuncɛla kolo min bɔra Senegal kana ni lajɛrɛ belebele in kɛnɛ kan olu ye bɔ ɲɛdama dɔw kɛ yan'u ka Dakar sira ta. Ni y'a ɲɛ yan Mali kunnafoniko ministriso la Senegal délégation bisimilala ministre Alhamdou Ag Iliane fɛ a ye wɔlɔfɔw fo u sen doni na salon de média baaraw la kɛnɛ kan kuma kɛra fana jamana fila ka jɛɲɔgɔnya in kan ani gɛlɛyaw kan gɛlɛya minnu bɛ kunnafonidi baaraw la. U ye Senegal de kɛ invité d'honneur salon in na. Le 3 mai min tɛmɛna ne yɛrɛ kun nana fɔ yan lancement na n y'a ye a lɔ yɔrɔ gouvernement ni lɔ yɔrɔ ka salon nin dɛmɛ fo salon nin bɛ kɛ salon ba ye parce que n y'a fɔ ministre ye ɲa min ko ni ka sɔrɔ par exemple 5e édition Sénégal nana Guinée nana Mauritanie nana Niger nana pays caman nana a bɛɛ kunnafoni na n'a nana yan ko caman bɛ yan mɔgɔw tun ma mun dɔn u bɛ se k'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ o de y'a kɛ vraiment an nana k'a f'a ye ko an na ministre de la communication de télécommunication et du numérique k'a sɛwara kosɛbɛ kosɛbɛ délégation ni nana ɲamin na Mali la. Ministre ka foli tɛmɛlen kɔ délégation ye a kunda Senegal ambassade kan ye dunanw bisimilala ambassadeur fɛ min yɛrɛ nalen kura don Mali kɔnɔ Fatumata Bintou Rasoul Kouraya ale ye dunanw bisimila bonya ani karama kɔnɔ o kɔfɛ ɲɛfɔ kɛra a ye salon de média baaraw kan fo ka taa se kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ma jamana yiriwali baaraw la. Ko Senegal bɛ sima dayɛlɛ salon international des médias d'Afrique a bɛ fɛ ko Mali a fana ka kɛ invité d'honneur ye ani délégation ba ka wuli ka taa yen Dakar. Inshallah, au bike kalo octobre, télé Mugani Wrola, Kata fo Bissaba ani Kele. On va faire vraiment au Fana Salon, Afrique de Kanyon Soro, Dakar, Ambeka Kanklenfo, Ambeka Wulingona, Nambe na Keraonia, Nambe Dena, Anye Press ni Konafunau, Anye Brown Duma, Kosobe, Weseka Barake, me Barafanankela, Ubake Afrique de. Ni Afrique n'a taara ɲafɛ an bɛɛ bɛ taa ɲafɛ. Ni bɔɲɛ nin kɔni ye fɛrɛ ye ni ka Senegal ale ni Mali olu ka jɛɲɔgɔnya sinsin janko journalisiya baara okumu kɔnɔ. Ni waati na an bɛ taa salon malien de l'architecture et de la construction bakurunba fɔla ni ale bɛ wele ko Samake ale première édition o kuncɛla o hukumu kɔnɔna na ni salonba in ale min kɔkɔrɔma donna Ibi Home fɛ ni ale Ibi groupe filiale dɔ ye olu kɔni ye bɔɲɔgɔn ye sɔrɔ bi min bɔra Côte d'Ivoire ani Niger olu architecte yɔrɔ kana u ɲɛmada Ibi groupe ale ka minɛnw ani baarabolo mun bɛ yan Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan ye mun ye an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ibi groupe n'ale ye cakɛda ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sojɔ fɛɛrɛw fo ka taa se duguw dilanni ma n'a bɛ fɔ o ma urbanisme ani architecture o kumu kɔnɔ salon des architectes kuncɛlen fɛn min ye ni ma hakili juru carilen minnu bɔra farafina jamanaw kan kana ni salon kɛrɛnkɛrɛnnen kan u ye taama kɛ ka n'u ɲɛ da Ibi groupe ale jabala kan walasa ka se ka jateminɛ kɛ ani fɛnɛ k'u ɲɛmada baaraba minnu bolodala nin cakɛda kofɔlen fɛ sojɔ fɛɛrɛw fo ka taa se sokɔnɔminɛnw ani a ɲɔgɔnna caman cakɛda minnu bɛ Ibi groupe kɔnɔ u taamara ka se nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la u ye ɲɛfɔli kɛ baarada minnu bɛ Ibi groupe kɔnɔna la nin dunanba ninnu ye u ka taamaw senfɛ yiralikɛliw la subahana mansi minnu bɛ Ibi groupe kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ diɲɛ dɔnniya kuraw la o kɔfɛ feerefɛn minnu bɛ yen nɔ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ produit min bɛ yen nɔ n'ale Ibi groupe ka den kura ye n'o bɛ kɛ kogo la n'a bɛ wele Indox ani Exdox walasa ka se ka sokɔnɔnaw masiri ka cɛɲa o yirala nin dunanba ninnu na ani fɛnɛ u ye hakili jagabɔ kɛ cogo min na bolodi ɲɔgɔnmaw olu bɛ se ka sabati Mali ingénieurs ani nin jamana kofɔlen maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin taama in kana Ibi groupe jabala la a kɔni kɛra fɛn ye min kɛra nisɔndiya koba ye o kumu kɔnɔ dunan ninnu u y'u ka nisɔndiya yira u y'a yira k'a fɔ
nin cakɛyɔrɔ in a ka kan nin ka caya farafina jamana kɔnɔ ka daa kan fɛn min ye seko ani baarakɛko ɲuman fɔɔ ka taa se baarakɛyɔrɔ ɲuman o kɔni o tɛ tɛmɛ IBI Group ale ta kan. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Mamadu Jalo ale de ye laseliw kɛ aw yɔrɔ. An bɛ taa musolakaw olu kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen ale ɲɛnamaya la ni o ye musow ka sen yɛrɛ kɔrɔ ye. O hukumu kɔnɔna na Ayise Baba Keyita ale ka association ni o ye association Femmes Solidaires et Autonomes ye olu ye lajɛ sigi sen kan musow tɔgɔlaso la Sabalibugukaw fɛ yen. Ni wulikajɔ in sen fɛ Zayide Zubo ye ale taara ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. A bɛ san caman bɔ Ayise Baba Keyita ale kɛlen don ka musokuluw fara ɲɔgɔn kan Bamako sigida caman na walasa u bɛ se ka kɛ kulu ye hakilina minnu b'u la ani musow ka ɲɛtaa sabatili koɲɛw ka se k'olu sigi sen kan. Nin dɔgɔkun tɛmɛlen u ye lajɛrɛba kɛ min sen fɛ u ye hakilina falen-falen kɛ ani fɛnɛ ka donbolo kɛ u ka kulu maa dɔw ye. An delila association na de pour que an se ka force sɔrɔ élite sigira ɲɔgɔn dɛmɛ de kan musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an y'a décider fɛnɛ ka orphelinaw dɛmɛ minnu bɛ dans le besoin. Ka bita kun ye ka tirage au sort kɛ entreprise 25 bonyango o b'an bolo minnu ye an ka comité accompagner a ye comité 26 accompagner comité 26 an y'o tirage au sort kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka baara kofɔ ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka an jɔ an yɛrɛ kolo la min b'a to an bɛ k'an cɛw dafalan ye an t'an kun kɛ n'u ta yɛrɛ an ka san yɛrɛ kɔrɔ an ka k'u dafalan ye. Nin kɛnɛ kofɔlen a sinsinna kosɛbɛ donbolo kan min taara ka di muso cɛsirilenw ma nin kulu in kɔnɔna la o donbolo in sen fɛ o kɛra kalafili ye min na maa minnu garizɛgɛ ye farati olu ye minan caman sɔrɔ a dɔw la minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka to u b'u yɛrɛ ta musakako ta fan fɛ. An ka jamana in kɔnɔ yan nɔ industrie b'an bolo commerçant baw b'an bolo minnu bɛ se k'u ka jagofɛnw ta ni k'a d'an ma ka sɔrɔ wariko tɛ k'a d'an ma an ka kɛ jagokun ye an ka feere k'an yɛrɛ ma dɛmɛ n'a ye o de hukumu kɔnɔna la Femmes Solidaires et Autonomes ye comité 40 de ye Mali kɔnɔ a comité 40 na Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la comité 26 bi yan nɔ a comité 14 tɔw bɛ Segu Figarantɔmɔ mara la Kangaba mara la ani Tɔnbɔkutu. Bamako ɲɔgɔn dɛmɛ o kɔni kɛlen don fɛn ye min donnen don bɛrɛ la o hukumu kɔnɔ ni muso ninnu farala ɲɔgɔn kan ka daa kan ko ni musow jɛra u bɛ se fɛn bɛɛ la. Ni nin baaraw kɛra ɲɛma a bɛ komi jagokun dira 1300 personnes ne ma bidonya in na a minɛnw bɛɛ bɛ di fɛnɛ kɛnɛ kan le 20 septembre a baaraw kan ka kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ ni concours fɔra fɛn fɛn la o ye fadenya positif de ye an k'an kɔkɔ da ɲɔgɔn kɔkɔ la baara la fo dɔ ta ka ɲa ka tɛmɛ dɔ kan. An bɛ don min na i ko bi u bɛ maa 2000 bɔ ɲɔgɔnko la a bɛ se ka kɛ u bɛ caya ka tɛmɛ o kan donna nataw la. O hukumu kɔnɔ u kɛlen don ka weleweleda kɛ fɛn min ye septembre kalo tile 20 ye CICB la min kɔnɔna la u kɛlen don ka ko caman boloda walasa musow ka ɲɛta o bɛ sabati. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an ka wulikajɔw sera ka kɛ sababu ye ka mun dala salo ka da aw tulo kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paranɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. K'a ɲinaw fɛ a ka to aw nɔ na sɔɔni nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛlen ni saga 35 ye ani Assane So bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez IBI Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.